محمد لا إله إلا الله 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 سيدنا رسول الله عليه السلام الله. نعم. الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين. Amba ala deli ala ka nga kalana nyumanyi ala ka mbalo shana ga kalana yaka ala ka antima shana ga kalana yaka ala ka ngunu shana ga kalana yaka ala ko ke ana zoti ku be ala ko ke ana zuriya ube ala ko ke ani anganu ba ube ala kira muhammad horma koso shekti jani horma koso angara on shekara ahmad ma wallah horma koso buye ma meru horma koso salli ala nabi awanyo kon soro Sogomada ina nyabi kabele 23 déjà mois 2021. Naam. Aywa ambalanga ke Abubakar Kurawo ko kaso. Naam. Asababu yedingdi. Allah Ta'ala asodi musonyumana ay to nyumanda deena kawele ko arrahmatu. Amba ala deli ala ka de imbalo ala ka nakaja ala ka ke andoye ala ka ke kala na nyumanye ala ka alla moronye ala ka furu yoronye ala ko ga ciba ka nuko salli ala nabi ka ban sigira ambi majlisila ayna al-fatihi anya le kala katla yani wati che ama be kadda kuriya dama fo ala jom baba ukadda ayimula na be sorola yani wati che o ila ini na be masoro alni baytu sawa sorola anga wasani uyi amma anga don aywa Allah Ta'ala ay jonda amu ke kelede ne dina laje ali dina da ayimu tikilinye kasira min ofanye dina da ayimu durudo doka gele doyi da ayimu fana ko fe maratibu dini o fana yesabayi doka gele doyi da ayimu dini o ye kamsuyi maratibu dini o ye salasai o ma ko bi nyon sanfe o bela gele jeme mina silame ani mu'mini ani musini o ye da ayimu l'islami josen duru o ye furubai ashawala min ko kofe ko cengana cemunu zera ko lu fana dama da ayimu dini be min da furubai awnga da ayimu dini bebo don o ye juma ya bo fanye aga wa sunnatu kono salatin wa sawmin ma zakatin wa hajjatin wala nafa fil majmu'i duna shahadati oduru bela jele dama ka kawla ka sali ka shun ka jagabo ka hiji ke ni nani shomara min ko kwa nani ni ya beke kwa ti nafa ni la takabwala wala nafa fil majmu'i duna shahada mani josen duru o bi islama bolo chugumi shomara min ko hakika dungewu ko josen duru wera bolo ni ndani abin wode fanye aka matlabu ngono nata josen duru kire hala ini ko fo silama be seda morbo hadisa la kalanye morba fa jogodi aywa ko bayna ma nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي فأسند ركبتيه على ركبته ووضع كفيه على فخذيه وقال يا رسول الله أخبرني عن الإسلام قال أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتصوم رمضان وتؤتي الزكاة وتحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا قال صدقت عمر بافني واجبنا يسأله ويصدقه قال أكبرنا عن الإيمان قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر
وأن تؤمن بالقدر خيره وشره حلوه ومره. قال صدقت. قال أخبرني عن الإحسان. قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال أخبرني عن الساعة. قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال أخبرني عن أماراتها. قال أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الأفاة الأرات الآلات رئاشايا يتتاولون في البنيان. يعني حديثين لجاء كلا يدعيم الإسلام فويا السبب يجنين arisa sababu ya sayyidina Umar ako dondo ko chedo yengera uluni kira sigile chela cheyi akuzigi fiya o moni nendo aka fini o jalendo tama yere tamashiya tala wa makeleni saba ulami mbado fa na sigi ka kumire ni kira ta kenye ka bolo da kira woro barka maka ko kira kale kibaruya silama yala kira ko aka shira ko ala ekelenye ala sayyidina Umar aka chide o kofe aka soli o kofe aka shun o kofe aka jagabo o kofe aka hiji ako kira ma kon kibaru ya limaniyala kira ko aka dala ka fa Allah taala o ekelenye aka limaniyani ala ka chidonye kalimanani jingini kitabu ye ka limaniyani latikai a herama na toroma atimima ani akunama ako kirama ko akale kibaruya nyumanyana kira ko aka alabatu ina fa nyabe alala la kira ko nyata alala ala nyabala ako kirama ko akale la duniya alkiyama sangana kira ko mami bi kanyini ngalike ko billahi sangado katema maka abala kama minyininga ako kirama ko kira ka tamashiya ufai makira ya jabe ko an tarar ufata ko abina sinangolo unye ale urrata kana ngolo undo ala alata tegela ngolo undo ri ashaya munu yedaba giyana uye yatatawaluna fil bunyani ko ludo mina samasanga zo jawnjoli she duguba ko na yoye ko kiyama sanga sira madai mul islami kira yo baga yo furubai bebudon furubai bebudon ashwala min ko manyuma ufana tadebe manyuma o ye kerangara ye bebo don wa foni yere kera manyuma ye apma la make manyuma ye amba jigiya aye tugu min gewla ala ka fara akika jonga u ka hakika tigiya koso apma ba fo ko matlabu mugane kelela fi bayanin maqsid fi bayanin abina kuma wala lika abina kuma farabashiyalika maqsad ahli al-haqiqa dama kerengere mimi hakika dunge ubulu fi da'aimin islamiyya josen duruka oni furuba fana ti kelenye abamana u ba fo ko so beyi shunya kono fana beyi ma varanda we furuba yi islamiyya beji mola shunya kono da'aimu kutubu zamani na ka zumra tuta da'ima islamu muqaddama zikra la ma'zadara inda khazadara gilladin ba'um bi zalati da'imun صلاتهم فحسن توجه لرب البريات. نعم دعائم الإسلام أقول دعائم جمع دعم كو إسلامية بيه إسلامية ندلومو على مقدم ذكرها على شغل من دلكو من غفاية كتمة aya furuba min go faye katime abina kuma o kerengera deka aya furuba me voye obi wa sunnatu kono abi tatarras betak wallahi kono ka fo jose nani ko ti magodla ni la ma tagabola ni o tagabola ni yayi ay la kella bay koro de bola ma nyuma ufana tala anna la fana kella bay koro de bola kada ka ko salatin farda sali na'am salatini wa saumin farda sali ani shum ma zakatini ka farajagaka wa hajjatini ani hiji ni nani wa ago wala nafa fil majmu'i kon nafatani jila duna shahadati ne la tagabwala kadaka nani nimbe se ka benga bo mata ka soro Allah taala ti nyinga amin di se ka bevio
o de la ilaha illallah o kɔrɔ ye a bɛɛ bi dulon la ilaha illallah de la la ilaha illallah ti dulon fɛn na ayi a y'a fɔlɔ mun na a ko salatin a farida sali a bi bɛn ka bɔ silamɛ kan k'i to ɲɛnamaya la alikiyama don ala t'i ɲininka mun na an balakaw minnu b'u ka kalo labɔ la wali u bi bange joli kɔnɔ n'o maa min fatura o kɔnɔna na a ma farida min seli kiyama don ala b'a ɲininka o la wa a ti ɲininka o la o ma bɛn wa mun y'a bɛn darula a y'o wuli ka bɔ yen a ye su fana min fɔ ayiwa su o bi bɛn o ni ala ye mɔgɔ min ala ye bana kɛ i sigiɲɔgɔn ye bana yɛrɛ tɛ sariatigiw ko a sheikhul harimu wal mar'atul ajuzatu alletani la yutikani siyamu cɛkɔrɔba kɔrɔnin ani musokɔrɔba kɔrɔnin minnu se ka su kɛ k'a cɛ ɲɛ su bɛnna ka bɔ olu kan sabanan ye jɔn ye wa man bihi maradun mu'minun bihi la yurja buru'ahu bana bin ba mina limanayalen don a ye i dama la ko bana in a tɛna kɛnɛya sisan sun pinnen don ka bɔ i kan mun y'a bɛ darola a kuma sisan a bɛna ye seli o fana ka gɛlɛn ka tɛmɛ sun kan sun o fana ka gɛlɛn ka tɛmɛ jaka kan ka d'a kan shahadatu min n'an b'o fɔ o de ka gɛlɛya bɛɛ ye a bɛ n'o fɔ an ye ɲɛfɛ shahadatu kɔfɛ adamaden an bɛ seli min kɛ an di seli siɲɛ 5 tile kɔnɔ wa e ka 5 ye multiplier semaine na o bɛ caman di dɛ n'i y'o multiplier kalo la o bɛ caman di n'i y'o multiplier san na o bɛ caman di a tuma silamɛ bɛ seli min kɛ seli ma i t'o ɲɔgɔnna kɛ sun na sun ye kalo 1 dɔrɔn n'o banna fɔ san wɛrɛ seli ka gɛlɛn sun ye sun fana o fana ka gɛlɛn ka tɛmɛ jaka kan ka d'a kan ale ye sun jagoya maa dɔ kan jaka t'o kan sun n'i y'a juru ta i b'a sara juru bɛ jaga la wa n'a se t'i ye i t'a sara mudu ti bila a nɔ na kɛfara ti bila a nɔ na jaga fana o fana ka gɛlɛn hiji ye ka d'a kan ala bɛ jagabɔ nafolo se kɛ maa dɔ ye o ti hiji nafolo sɔrɔ n'i ma jagabɔ nafolo sɔrɔ n'i ye sɛnɛ kɛ jaga b'o la o ti jaga dɔ ye yan mɛ hiji nafolo ala t'o se di maa dɔ ma o tuma o bɛ ɲɔgɔn sanfɛ o tuma seli o bɛ bɛn ni darula ye sun fana o bɛ bɛn ni darula ye e kuma tɛ jaga ma o maa min ye ɲɛnamaya kɛ 20 ma ɲɔgɔn sɔrɔ e kunna ɲɔgɔn fɛ jaga t'i ka wajibi ye maa min ye ɲɛnamaya kɛ 20 ma ɲɔgɔn sɔrɔ e kunna ɲɔgɔn fɛ hiji t'i ka wajibi ye a darula ye nin bɛɛ bɛ a sɛbɛnna min ko wala nafa fili majumu'i nafa tɛ nin si la duna shahada ni la ilaha illallah bɔra a la a bɛn ɲɔgɔn b'o la wa la ilaha illallah hali n'i bɛ saya sikara la o b'i kan mago b'o la o tuma ala n'o nafa bonya kama a y'o bila laban na wa n'i ye kasida in fana lajɛ a b'i jɔsen 4 de fɔ nin na la ilaha illallah kelen pewu a bɛ taa kasida 1 de fɔ o kɔrɔ la kitamu bɛɛ bɛ la ilaha illallah de kɔrɔ fɔ a y'o fana bila laban la ala ni o valeur kama o kosɔn saya waati silamɛ bɛɛ mako b'o de la parce que ale de valeur ka bon ka tɛmɛ tɔw bɛɛ kan saya waati bɛɛ mako b'ale de la a tuma jɔsen 4 sɛbɛnna min b'a fɔ an ye cogo di ko daimul islam silamɛ jɔsen 5 muqaddamu zikruha ale ye jɔsen 5 min ko fɔ an ye ka tɛmɛ o jɔsen 5 in dɛ laha maqsadun ko dama kɛrɛnkɛrɛnli bɛ o jɔsen 5 in na indal khusus al indal kusus dama kɛrɛnkɛrɛnli b'a la indal kususi ala ka cɛ kɛrɛnkɛrɛnlenw de bolo ala ye cɛ kɛrɛnkɛrɛnlen minnu bonya ne ma kɛ o cɛ kɛrɛnkɛrɛnlenw na e sen tɛ nin na o tuma ala ye cɛ kɛrɛnkɛrɛnlen minnu bonya ko dama kɛrɛnkɛrɛnli bɛ olu ka jɔsen 5 la min tɛ forobata nin ye ka d'a kan anw ka jɔsen 5 in kuma ni kuma de b'o la ko ninnu da kuma t'o la dɛ ni maa min ye fajiri seli ka seli fana seli ka ayiwa lakasara seli ka fitiri seli ka saabo seli seli juru wɛrɛ y'i ka wajibi ye wa fɔ n'i ye min kanu aw bɛ seli siɲɛ 5 de tile la nka ko ninnu ka seli ko dabila kuma t'o la dabila kuma b'anw da la nka ala ka cɛ kɛrɛnkɛrɛnlenw da dabila kuma t'o la a ko fahum ala ka cɛ kɛrɛnkɛrɛnlen ninnu fi salati olu bɛ sɔli dɔ de la olu ka seli duuminen don salamu bila t'a la u bɛ salamu bila cogo di a bɛ n'o ɲɛfɔ an ye
فحسن la ku ka seli dumene do u ka seli o baraji ka bo ka tɛmɛ anw da in kan aw mu seli kɛ ni harakatu de ayi o tɛ ala ka cɛngana u ka seli olu bi seli cogo di fahum o cɛ kuma nunu فحسن tawajjuh توجه u ɲɛ u ka dusukuna ɲɛda o ɲɛsin jogo cɛ ka ɲi لرب ka البرية ɲɛsin u dabama ma o de y'u ka seli ye a kuma bada olu bi ala bato de la n'o dusukun ye n'i y'a ko ye fa usnu tawajjuhin lirabbil bariya a b'o fɔ an ye kasida in yɛrɛ matlabu fɔlɔ la a ko wa fili waqti daykun fa azaru min fa wa ma ana salatu ko seli yɛrɛ kɔrɔ in dana olu hakika dun bɛ u bolo usnu wajhati o de ye ɲɛsin jogo cɛ ɲi ye ka se ala ma dɔw bɛ yen olu hakili tɛ ala ye fiyewu fo ni ko gɛlɛn y'u sɔrɔ ni ko gɛlɛn y'u sɔrɔ ala i bɛna ne bɔ nin na cogo di nka cɛngana ninnu olu mana fiɲɛ o fɛn u bɛ ala de y'a la a tuma olu dusukun bɛ ala ka bada o tuma o seli in duminen don o ni anw ka farida duuru in kelen tɛ ومن شرطها ترهير إلى أردنا لشيء والمندارة تدهر بما الغيب إن كنت تسيري وإلا تيمم بشيء شريعتي نعم ومن شرطها أقول لك السلي الشرطي أو silamɛ seli min b'an bolo n ko sariti b'a la i bɛ don a la n'i ma seliji ta ti kɛ ni seliji tɛ i bɛ tayamumu ta o tuma u yɛrɛ ka seli sariti b'a la ko i ti don a la n'i ma sanu dɛ o ka saniya ye jumɛn ye a bɛ n'o de fɔ an ye wa min a k'u ka seli haw damirun yaudu ila salati u ka seli a sariti a tatihiru o de ye yɛrɛ saniya i bɛ saniya fɔlɔ de yanni i ka don a la tadhiruhum ni mu ka saniya dɔn u ka saniya bɛ kɛ kɛcogo ye jumɛn na aradita lahu n'i y'a laɲini k'i b'u ka saniya in dɔn dɛ o bɛ kɛ cogo di ka ji ka minɛ a kɔnɔ wa ayi wasu tahara a ko le seyiki k'i ka si seko dafalen ma o seko dafalen de bɛna saniya in mankutu fɔ i ye o tuma i bɛ se saniya kɛcogo la n'i ma si seko dafalen ma e tɛ se ka yɛrɛ saniya ka don olu ka bato la ka d'a kan anw ka yɛrɛ saniya o ye ka seliji ta n'i m'o sɔrɔ i bɛ tayamumu ta nka olu ka saniya in sariti b'a la u ka saniya cogo tadhiruhum u ka saniya cogo ye mun ye ne y'a laɲini k'i k'o dɔn dɛ gɛrɛ seko dafalen na o bɛna saniya in mankutu fɔ i ye n'o tɛ e t'a dɔn i kolo la a bɛna jira an na de maa ti ala sɔrɔ ni seko dafalen tɛ sekijani de la ka nin fɔ ko ka ala ɲini ka ala sɔrɔ k'a sɔrɔ seko dafalen tɛ ko fɔ ni maa min tugura sɔlatu la dɛ ko sɔlatu bɛ se ka kɛ wasila ye ka jɔn tugu kira la ko nka jango sɔlatu fana ka i tugu kira la ko a k'i ka dungow bɛ solikɛla ŋanaw ka adadu fitinini tile kɔnɔ o ye 40,000 ye jango soli ka se k'e tugu ala la fo a k'a sɔrɔ i bɛ solikɛla ŋanaw fɛ olu ka adadu fitini ye 40,000 ye tile la n'o se tɛ maa min ye k'i ka seko dafalen ɲini k'i tɛgɛ don o ma o b'i tugu kira la n'anw ko k'an bɛ 40,000 kɛ anamadu ala ni karamɔgɔ caman na darasu de kalandenw ma dɛ تدهر بما الغيب a ko tatahar a ko k'i yɛrɛ saniya بما الغيب nka olu ka ji min b'i ye o tɛ dɛ n b'a wolo gayibo ko ji dogolen de bɛ a k'i ka dunkew bolo n'i b'o ji dogolen in yɔrɔ dɔn i yɛrɛ saniya o la zasirun nka i bɛ yɛrɛ saniya o la de i ni kun ta zasirun n'i yɛrɛ kɛra gundotigi ye dɛ n'i kɛra gundotigi ye i bɛ ji dogolen in ye i b'i yɛrɛ saniya la wa illa ni maa min ma kɛ gundotigi ye dun bɛɛ ye gundotigi ye wa o tuma n'i tɛ gundotigi ye k'i ka tayamumu kɛ sariyati ni sariya ka fɛn zanuma ye tayamumu bɛ kɛ min kan ka d'a kan aw bɛ saliji min da ka sali o ye a k'i ka dunkew ka tayamumu de ye a ma ko n'i ye gundotigi ye saliji ta ni ji dogolen ye n'i ma kɛ gundotigi ye k'i ka tayamumu kɛ ni
sariya ka fɛn sanu maa ye La ilaha. ani ma kɛ gunatigi ye Ah. n'i ye aw ka seliji in da o y'olu ka tayammum ye k'o cɛ ɲɛ ka bato kɛ o kɛcogo la Naam. ni ala ɲɛna i ma a bɛna gundo daw yɛlɛ i ye don dɔw a tuma ni gundo daw yɛlɛla i ye i yɛrɛ bɛna seliji ta o ka mawula gayibu in na وقاتم إماما كنت أنت إمامه للمكان الهوى إماما بقبلتي تتبعه والنفس أيضا تدعوها كأنك من تديم زين لتاتي Aidara a ko وقدم ko n'a y'a sɔrɔ Aha. i ye gunotigi ye seliji ta ni ji gundo man O ye ye tiɲɛ ye. n'i ma kɛ gunotigi ye k'i ka tayammum kɛ Naam. ni sariya ka sa'idu ye والله o kɔfɛ wa ka dim Wakadim. nin bɛɛ kɔfɛ i tɛ se k'i yɛrɛ se ala ma dɛ wa ka dim k'i ɲɛsin Imama. ɲɛmɔgɔ belebele la كنت kunta anta e jaati ka kɛ Imam. mamahu ɲɛmɔgɔ in ka kɛ e ka ɲɛmɔgɔ ye الله أكبر i k'i ɲɛsin ɲɛmɔgɔ belebele la Aha. e jaati ka ɲɛmɔgɔ in kɛ i ka ɲɛmɔgɔ ye لنسبك mun kosɔn lili hawa i ni dungɔ i k'o turu imama Imaman. ɲɛmɔgɔ in kan بقبلتي ka ɲɛmɔgɔ in de k'i ka kibila i ka ɲɛsin yɔrɔ i ka ɲɛmɔgɔ i ka seko Aha. i ko i ka ni jaɲɛ fɛn min ka di e Naam. o de fereke seko ka laɲini na الله ka أكبر. seko k'i ka kibilatu ye i ka ɲɛsin yɔrɔ Mhm. kibilatu kɔrɔ ye di silamɛ bi yɔrɔ o yɔrɔ Naam. i t'i ɲɛsin alikaba la wa O don. a tuma a y'a laɲini kalanden ɲuman bi yɔrɔ o yɔrɔ Aha. i dusukun de ɲɛsin i ka seko la الله o kɔfɛ أها. تتابعه i ka tila ka seko in labato والنفس i ni n'a jaɲɛ bɛɛ أيضا ko kurakun o تضيء ka tila k'a labato tuguni كأنك e ka kɛ من تقديم zayini زين. a bɛna fila de fɔ i ye أها. a bɛna mɔgɔ fila de fɔ i ye Aha. ɲɛfɛ Aha. ka ala ka e jaati ka kɛ Aha. min tagidimi Dimi. bila ɲɛfɛli la bila ɲɛfɛli la Aha. zayini Zayini lita litaati. i ka fila de bila i ɲɛfɛ أها. zayi ismu ishara ye Aha. zayinu y'a kelen ye musanna ye Aha. k'i ka fila de bila i ɲɛ Aha. lita ati k'o fila in labato o fila ye jɔn ye Aha. a bɛn'o fɔ i ye جاءت إمام الخلف قدم سفيرنا وصلي صلاة الروح أول فكرتي وليس إمام شاء تقديم به يسير توجه سوى الهادي بويتي نعم جعلت إمام ja'altal imam إمام i ka ɲɛmɔgɔ i ka seko k'i k'o bila kalifa kada min shafi'ina sayyidina muhammadu kɔfɛ o kɔrɔ أها kana maa si gɛrɛ kira la n'i ka seko tɛ الله i b'i ka seko de bila kira sendɛgɛ kɔfɛ e jɔ min i ka seko kɔfɛ e ka seko jɔ mɛ kira kɔfɛ a m'a fɔ k'i ka zayini i ka fila labato wa o tuma ja'altal imam i ka ɲɛmɔgɔ ye n'o y'i ka seko ye k'i k'o kɛ kalifa kada min azuruna dɔ b'a sayyidina muhammadu i ka seko dɔrɔn de kɛ alakira kɔfɛ e ɲɛ sigi n'i ka seko kan e ka seko ɲɛ sigi ma kira kan والله n'o tɛ وصلي wasɔli ka sɔrɔ ka sali صلاتي ni sanumaw ka sali cogo ɲɔgɔnna ye أول فدرة kabini ni sanumaw da don fɔlɔ u ye sali cogo ɲɔgɔnna min kɛ i ka sali ten وليس إمام شاه a ko wale sa imamu saha tagdimahu تعظيمه ko ɲɛmaa si tɛ yen k'o ka bila ɲɛfɛli k'o bɛ kɛnɛya ɲɛmaa ka bila ɲɛfɛli ti kɛnɛya به n'o ɲɛmɔgɔ in ye يشيخ tawajuhin توجه e fana ka ɲɛsin seko la e ka ɲɛsin jogo o fana ti kɛnɛya ɲɛmaa si la سوى الهادي fɔ n'a bɔra muhamadu la hadi la bugu yati muhamadu la hadi min ale ka ɲinini ma fɛn ye a idi marra a ko walaysa imamu ko alimami si ma kɛ شاه tagdimahu ko ka ɲɛbila ko ɲɛbila bi kɛnɛya به bihi n'o alimami ye alimami si tɛ yen ko ɲɛbila bi kɛnɛya bihi n'o alimami ye يشيخ tawajuhin توجه ɲɛsin jogo fana ti kɛnɛya maa bolo سوى الهادي
kanyashi mawerela si wala hadi fana bora mawadu la hadi la بغيتي mi yale kanyine ni mafiai o ya alakira alakira banjala badawa ay alakira kofe ko waman naba ni mami yonno na blaylike عنه kabo alakira muhammadu ma دعوة alakira ka wele kana هداية ani alakira ka kana zirala fatagdimuhu ko chaimbla inya fede haw folo damiru ila sheki fatagdimuhu ko chaimbla inya fede تقديمه haw flana damiru ila nabi fatagdimuhu ki ka sheko bla inya tagdimu ora de kira blale inya fe دون مليون sosali fo itala دون mani sheko bla inya doro iya kira de bla inya duna miriyati sosali itala ama foya ko almami kan nyabla oti nyabla tikenaya bihi ni almami yewa nyashi ndogo fana tikenaya mabulu kan nyashi nyamogola si wala hadi fana bora alakira la ma alakira na twangela ne alakira ti wa man naba anhu dawatan ni mami yakira nona blaya kira ka welela wa hidaya anaka kanazira fatagdimu ko sheko blay nyede تقديمه ora de kira blale enyafe so soli fo itala ob mani mifle fa hadhi salatu al-arif ni rade ala donna baba ka seli بربهم kan nyeshu daba mama فإن كنت minhum mbalma ke ni yere kere ala donna nununa seli kan inga chogo yayina بر o ni make wulakum wa illa ni make ala donna nununa barru hadhi shari'a ki ga shari'a ke faka ta cenye ni ya shari'a cenye yani kasa ala bi songi farauka لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إذا أنت رمت جمع بحقيقة عليك والصوم وإمساك على غير ربنا بحبهم تاويل قبل إرادتي قدرهم بالله جل تعلم عليه توكلوا وهمتهم قواترهم بالله جل تعلم عليه توكلوا بصدق وهمتهم نعم إذا أنت أقول نعم إذا أنت نما من كرا رمت كبي نيني ديك جمعها كيبا على دونا نونغا سيليا نوكا سالجي كيبو فرانيونغا بحقيقة حقيقة لا عليك مبيما بنده كيكا تشوكوبالي كي ببحر الحقيقة حقيقة بدلا ني حقيقة باتشوكوبا إبا فرانيونغا أني ما من دي حقيقة دون إبو تشوكوبا تشوكوبا ومانو ma mina yi ko kala zai munu ba mulu wallahi ban sai alama kada ga ce munu zai do alama wani kuma kan shawara mun rak men jan nuna koi na tura e kaka da mira laiban amma fa ko wa ma'ana salatu indana wallahi wa ma'ana salatu sali koro indana au nyorola ala to lawa abala da asulu wi atiyo ya shi duka chani okoshe aka matlabu sababu indi bayanun fil hakikati abafo ko alebina kuma fil hakikati mogonyuma ya ka hakika amma se ka kuma mogonyuma ya ka na sori ya ti mogonyuma ai tise ako wa indi bayanun ko farbashiyal bale bulu wala bale bulu fil hakikati mogonyuma ya ka kafirun bi kalbi o farbashiyal no wala li o bi tonon dola ale duskuka bi ilmin abekani doni de ale ka don tada mini fuyudu himaya mimi washana kan noro fa ilmi la la shawala min yadoni minge bihi obekani shana di bal hukma yaratoyi ma munitu tafaddul bi ayi tafaddul min ayi fadila min ad-din wa ad-dunya bi ziddari wallati yadaru min hisni himaya obekani shana di alama kusamandi yashiso alama aywa noro shisoro ami jiyamina ani alkiyama mi ya daro o era de so era tigi fa ka ta so rabbe boro shana de
ma hakika dunge ni tukura ulu se nona ni yɛrɛ ma kɛ hakika ma ni fara u ka وصومهم sisan a y'u ka seli fɔ hakika maaw a bɛna se u ka sun ma anw ka sun ye jumɛn ye sariatigiw bolo anw ka sun asamu indana hali imsaku ani shahawatayn y'a mɛn ayiwa al-aqlu wal farju anw ka sun de ye k'an yɛrɛ sɔn minɛ ka bɔ negeminɛ fɛn fila ma fɛn min bɛ don da fɛ ani ɲɛkundilen na wa sunnikɛ kuma b'anw da la koyi n'an y'a don fajiri an b'a tigɛ wula fɛ a ninnu ka sun tigɛli kuma t'a la dɛ n'a tiɲɛna u bolo dɔrɔn u bɛ tila k'a don sundiga t'olu ta la wa sawmuhum ko maa ɲumanw ka sun hali imsaku o de ye k'u yɛrɛ kun sɔn minɛ rabbina ka bɔ ala tana bɛɛ ma ti miiri foyi la ni ala tɛ ni dugu jɛra aw bɛ sigi allahumma rizquna kaza allahumma kina min kaza allahumma rizquna kaza o tɛ maa ɲumanw ka laɲini na ayi ni miiri la o la i ma miiri fɛn wɛrɛ la min bɛ ala ye ni ala kabi anw mana tɔɔrɔ natɔ ye tɔɔrɔ n'an y'a natɔ ye an bɛ ala deli ka dɛsɛ n'an sɛgɛnna an y'an ka ala deli maa kunbɛn an bɛ boli ka se maa ma min ma cɛ karisa ala wele n ye dɛ ɲɛ bɛ kungo min natɔ la ala wele n ye a ka tɛmɛ n kan ni maa ɲumanw y'o kɛ u ka sun tiɲɛna o nabila ibrahima tuma min namaro de buni kana ala yamaro de ko k'a keru tasuma na nabila ibrahima keru ne tasuma na k'a taara jibirila de sɔrɔ an ɲɛ tuma min a ye jibirila sɔrɔ an ɲɛ jibirila y'a ɲininka o a ko ibrahima kalilullahi ala ka hajatun yali mako tilin bi yɔrɔ wa ni anw don an b'a fɔ cogo di b'a fɔ jibirila n bɔ tasuma in na fɔlɔ n ka sɔrɔ ka mako si ibrahima ko a ko na'am mako bɛ yɔrɔ koyi nka an b'a yele ka fala mako bɛ na yɔrɔ nka a ti fɔ e de ye a jibirila ko ibrahima i mako fɔ ala ye teliya la a ka i labɔ ibrahima y'a jaabi ni mun ye a ko ilmuhu bi hali yakfini ani su'ali ala ɲɛ bɛ ne ibrahima la nin cogo in na o ma wasa ne ka dɔ wɛrɛ fɔ ala ye a ba maa ɲumanw n'olu y'u yɛrɛ ye cogo min u bɛ to ten u kɛ bɛ k'u yɛrɛ sɔn minɛ ka bɔ fɛn bɛɛ ma min ɲɔgɔn kɛra Shana Hamala la Dakar Shana Hamala nanen Dakar nasaraw ye karatɔ dɔ su ko a ka Shana Hamala gosi Shana Hamala gosi o tɛ lebu ye ala kira ma bon Taifa wa Uhudu don kira ma kiri fo ka kulela ɲi kari wa tuma min na Shana Hamala gosira Dakar kɔgɔji a koɲa kalifa mɛ mɛlɛkɛ ni jinɛ min ma u maa fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ Shana na teliya la a ko Hamala yamaru d'a ma fɛn min kɛra e la sisan an bɛ kɔgɔji labila a bɛ fɔ ko jamana dɔ de tun bɛ duniya kɔnɔ ko Dakar Shana y'u ɲininka a ko yali ala de y'aw bila ka na ne Hamala ɲininka wa a ko ayi ala ma anw ci min kɛra e la a ma bɛn an ma dɔrɔn Shana y'u jaabi cogo di ala min ye jinɛ in da ka e mɛlɛkɛ in da ka nasaraw da ka kwaji da ka ne Hamala da ne Hamala in b'o ala in yɔrɔ dɔ ka tɛmɛ aw bɛɛ kan Allahu akbar ayi taa ne ka haju t'aw fɛ a ma mɔgɔ ɲumanw olu dusukun bɛ ala dɔrɔn de kan o de y'u ka sun Shana Hamala denw bɛna Seyidu suya don min Shana Hamala sutigi dɔ a nana jɔ u ye ko marawata ka Allahu akbar hazal baharu ko a kuma na ne mɔgɔ ɲumanya ye fo kana don olu ka du kɔnɔ marawata b'a fɔ ayna al-mafarru idha lam yahmi hamiyuna min qawmihi man ataahu yashaki durara Shana sutigi nana jɔ a bɛ Shana tanu a b'a tanu Shana ye kutubu ye ala bolo ala ye fɛn min tiɲɛ ko a t'a ɲɛ bilen ni ko a k'a ɲɛ a b'a ɲɛ kutubu ye ala bolo ala ye fɛn min ɲɛ ko a t'a tiɲɛ bilen ne ko a k'a tiɲɛ a b'a tiɲɛ a tilala tanu in bɛɛ la a tɔ ye a k'a fɔ Shana fali min latigɛlen don an denw kan ala deli a k'a wuli Shana ɲɛ b'a dusukun na yan'a da ka se u ma Shana fɔra ka wuli aw ye kutubu min ye ala bolo n'a ye doni min d'a kun an d'a kun cɛ ka bɔ o de ka di dɛ ni anw don an bɛ ala deli ko a k'a yɛlɛma ayi o tɛ mɔgɔ ɲumanw bolo wa sawmuhum u ka sun o de k'u yɛrɛ kun sɔn minɛ ka bɔ ala tana bɛɛ ma tahwili bihubbihim ni Allahu taala kanu ye
التحويل على كانوا ودبي يلما ودسكونا نعم على كانوا يلما ودسكونا نعم كسدو فوق على يني بتاترو على كلا يني درونيك الله أكبر على كانوا ودبي منو دسكونا ما بي أبا وكترنجره وبتاترو على كلا يني كبدا خواتي دو أو متورو أنجو كرو على جنبه وتولو بلو olu ko ala ka dɛbɛ wulu sara ko i jɛ ɲɔgɔn ni wulujugu b'a ka so i nana fɛ yen don dɔ i bɔtɔ n'i y'a ka wulujugu y'i kun ci k'a b'a tɔɔrɔ hali n'a ma fɛn fɔ i ye a tuma o kosɔn sara ko ale bɛ min ɲini ka di nasaraw ma n'u t'a fɛ ala ka segin ale hamala ka fara a kan ale hamala ma deli ka hɛrɛ sɔrɔ u bolo a b'a jigiya k'a tɛna hɛrɛ sɔrɔ u bolo ka fara nin bɛɛ kan ale bɛ min ɲini k'a d'u ma n'u t'o fɛ ala ka segin ale ma olu bɛ hɛrɛ de ɲini ni ama ye bɛɛ u tɛ tɔɔrɔ ɲini dɛmɛ ɲini a tuma k'u ka sun o de ye k'u yɛrɛ kun sɔminɛ ka bɔ ala tana bɛɛ ma de bi mutawil u ka ala kanu o de bɛ munumunu dusukun na fa u ka laɲini bɛ taa turu ala ka laɲini kan u ka miiri o bɛ kɛ ni ala dɔrɔn de ye bada o miiri mɛ ala de la ala min ka bon ta'allaku ala jɔn ninnu u dulonda ala tana wɛrɛ la dɛ u dulonda de don ale ye alahu ta'ala la u wakilu sirilen don ale ye alahu ta'ala la wakilu siri in bɛ kɛ ni tiɲɛtigiya de ye wakilu siri in bɛ kɛ ni himma dafalen de ye fahum a ko tuma o ala jɔn ninnu sisan u bɛ sun de la u ka sun fana duumɛnen don nka sun bɛ tiɲɛ u bolo yɔrɔ kelen su bɛ tiɲɛ cogo di u b'a fɔ daru k'u bɛ sundiga sɔrɔ izali tabatu n'u y'u kɔfilɛ ala tana kelen dɔrɔn na diɲɛ fansi n'u y'u kɔfilɛ ala tana na dɔrɔn sun tiɲɛna n'u ye fɛn wɛrɛ kanu ka tɛmɛ ala ka dɔrɔn sun tiɲɛna olu bɛ ala de kanu bila fɛn bɛɛ sanfɛ n'u y'u kɔfilɛ fɛn wɛrɛ la k'u y'o kanu ka tɛmɛ ala ka dɔrɔn sun tiɲɛna u bɛ ŋaniya siri ka sunkura don zakato mutarihiru min nazari ziwa fazakana baza zakata zawiyati ta'allahu bi awsabil mahamidu badama tazakari ya'allahu bi adama janati zakatuhum ako ala jɔn ninnu ka jaga ye jumɛn ye na'am tarihiru o de ye k'u yɛrɛ saniya fana min nazari siwa ka bɔ fɛn bɛɛ filɛli ma ni ala tɛ o de y'u ka jaga ye ti foyi filɛ ni ala tɛ o kosɔn fazaka nufusahum u y'u niw saniya ka tila ka dusukun saniya tawiya to ye dusukun bɛ fiyɛ min kuru u ye ni saniya hawa nafsi u ye ni saniya ka bɔ a dungɔ la zakata tawiya ka tila ka dusukun fana saniya waati dɔ an bɛ daga yinu mara daga yinu ye arankini nka ala jɔnw de daga yinu mara ayi u ni u y'o saniya ka tila ka dusukun saniya o kɛlen kɔfɛ tahallaw u y'u yɛrɛ masiri mahamini ni alahu taala ka mangutu tanunenw ye bada o kɛmɛ k'u yɛrɛ masiri o la tazaku o kɛlen kɔfɛ k'u yɛrɛ saniya n'i yɛrɛ saniya i tɛna fini ɲuman don ni masiri b'i bolo k'i masiri wa o saniyalen kɔfɛ k'u y'u yɛrɛ masiri ni ala ka tanu ni masiriw ye badama tazaku u saniyalen kɔfɛ izan o yɔrɔ la u saniyalen kɔ ka masiri k'u la hali ko ala jɔn ninnu mina jigi pilasi baba kɔrɔtalen u la ni saniya in ma dafa i la masiri in ma dafa i la e bɛ pilasi in mɛn de e ta ye jamu i ka jigin a la a mɛ ne yɛrɛ ka yɛlɛ dɔn a tuma ni y'u ka jaga ye aw ka hiji a bɛ n'o fana fɔ an ye وهجوم أما بصوبك أبدا تداني إلى الله بقرب وظلمات فند بحمد القرب بالروح كلهم أجاب الله لبيك رب البرية ما نزل قربات لكم فانزل لكم سهول وإبان ردايا محبتي ما نزل قربات لكم فانزل لكم سهول وإبان ردايا محبتي أيجرا نعم وحجهم أقول
ala jonunu wa hajjum ka hiji amma ku ye kerengerali ke ni hiji nye kabatu tadani ulu ya sababa soroke ka kerengerali ke nodi ila wa shawala min hiji fulade fa ko fa hajjani matlubani fil hukmi indana wa kullu lahu ahlun bi sharti sita فمن هج بيتا للمباني يقصه إلهي بغفران لكل القطيع ومن هج أيوة كعبة التداني نديمه ويصف عنه أجب بين الرؤيا أين فلو رادكم كو يجي فلاد بي على جوم مع الكعبة يجي كو يفرو باي بدا مكاكاونا لا على كتشنغنا وكيجي بدا مانغاونا وحجهم وكيجي ويكرنغرا لك نوي صوب كعبة تداني الله تعالى مغرن يغنيا هو الكعبة uyo de kerengere izan oyoro la ujingina ala magana nyoya alkabala ujingina Allah taala kerefe wa zulfati ani Allah taala masuru ya nyoya la ala qurbu wa zulfa kilahuma sawa hije kuye kasuru ya ala la apmani hiji kala taala hiji la na minana kira ko ki kura ka boy jurumo ko mi wolo de bi bangi domi apman nunu vana ka hiji aywa ko uye kerengere like ni aywa kabatu tadani so ka sababa soro izano yoro la hallu wujingina bi qurbin wa zulfa Allah ta'ala magara nyogonyana ani ala kerefe wujingina ye mu'mina fawye fanudu ko Allah ta'ala chengana nunu yere bi hamzil qurbi nisru ya nyogonya hamzai ala yuwele nisru ya nyogonya hamzai birruh kulluhum ala ubanni wele nisru ya nyogonya hamzai hiji do mana tahila wa wallabaika allahumma labaika innal hamda wan ni'mata wal mulka laka la sharika laka wa bil labaika wa ala kulli min nunu fana binu fo afma konu jingina allah ta'ala kerefe ali ala magira nyoya yana ajaba allah ta'ala kele ko fa ku wele ajaba changala nunu mi jabike kanyashi daba mama labbaika ba fa antiki ala anyi lamine rabbil bari alam yadafi abadaba ma anyi lamine no ya ala lamina ala be muze ku ma ka lamina nina manazilu ne Allah ta'ala ka plasiu manazilu qurbi ne Allah ta'ala masru nyogonya o plasiu dunakum o flani au kerefe fanzulu ay jingi o plasi nununa shuhudi fanzilu ay jingi o plasi nununa la jingi no plasi nununa lakum shuhudi ne ala shere nyogonya o flakoro wa irfani la Allah ta'ala doni o flakoro ridaya la Allah ta'ala ka je o flakoro mahabbati la Allah ta'ala ka kanu nyogonya o flakoro hay dala burigole la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah la ay jose nani de foya ama ba ku ka ufana ka duloma duru ya duru na ma faw Allah beti soro ami baytu sawa dorofo ku ka kelimatu shahada la parce que ayu ka salifo ku ka shufo ku ka jagafo ku ka hijifo ma la bubulu chugodi ma wadi koro koso am baytu sawa dorofo ya atahida mama munni dasarata wa narjum aiza ida marwi شهادة المقصود أبصار إنه بما أبصر من عالم لسعادتي نعم جعلته أكو شولا من أكو أكو كاتمة كوني عيني فتي الدفاي لا سأل الله أمي على ديلي على كادفا سوكو تشنيه في بيان أبنا دفني ولا ليه شهادته إسلامي شيرين لا وبي حقيقة دوغي وبولو تشوكمي أبنا دفنو والله جعلته أقول شولا من يكليك ختام ما جعلت شهادة لا إسلامي شيرين يويا نيوكي كتاب ما نفن دفلاي منيتو نفيا من زورو ونرجو
mba jigiya biha biha mbi jigiyali ke biha ni lala inde no silama shire nyogonya yi izan wati mi khitama nene ra shola mini bina dafa nene ka ko bina laba bimautati saya wati la mo de jigiya ala bulu ala bi sanga shola mini jewla wa ayi annala ma jewla aw munu ba kala dongo do aw menen do yingala wallahi law yen ngala no menen aw ma ala ta fana jala wallahi kedo ma ko jali to shahadatan silama shire nyogonya ne yoke kitama ma ngafen dafa ye nye fe min soro wa narju biha mba jigi silama shire nyogonya ne jigi ala bulu kitama tuma min ne resho wala min ka ko bi dafa saya wati ala ka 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 ko dafa ye ala ka ki aw fana ka ko dafa shahadatuhum ako shahadatuhum ala jom baba nunu la bubule chugodi uka shahadatu shuhudun absarihim ode unyekse ka shere nyogonya kata daba masama bima ni fenye uye yeli ke ni feminye alamu shahadati alamu yefla alamu shahada ani alamu lagaibiyya femi miye ani min diye olu nyaba fla bela o ma min biye ko lu ka shahada e jumaye shahadatuhum uka shere nyogonya shuhudu de ka shere nyogonya like lu nyaki sawye lahu bi ala de laje bima ni fenye uye sawo fenye min alami li shahadati fo femi alamu shahada kono olu bi ala de ya bela ni ala te foyi ti se ka yere ke foyi yere tna se ka yere ka foyi Allah ayu ka shahada wallahi fa fihi ako fatabassaru fihi ala janunu fatabassaru ya lajalike fi ala mushahada ingono fama wajadu uma foy sara ala mushahada kono tasarif aqdara fala bora allah taala kallatike yela matala bi hukm iradatini ala kallayini kiri no ye fo fenye ni ala kallatike aba yela mani layini kiri dodi ni ala kallatike aba yela mani la yini kiri da di akao tukallibu hal agdar kullatike abi fedo yelema dauran sangani do la fadidduhu abi klaka bla contraire la latike abi fedo yelema ka ke nyuma esisa sangani nguruni latika bitla ka ke jugumai wallahi ala kan gishi latika bi fero yelema ka ke jugumai sisa sangani nguruni abitla ka yelema ka ke nyumai akol latika yere bo chugola ko tukallibuha akdaru latika ya bi yelema neke sanga dowla fadidu wa ben nyuma ke contrary sanga dowla be contrary kan nyumai fatubidi akwa fatubidi ko latika abi bangini ke aywa fenna kafa duhan fatubidi latiga bi bangini ke duhan wala hawati wala atle wati abi fiado bangi lima kafa kama kafa min doko bila ashiyati wala fe abi tlako fana bangi wala hawati latiga bi fiado bangi a chekai ga yade ka se shuma abi tlaka bangi ko ke jugumai ba kwala jo wa shahadatu abani chukola abi do akona faka na se kasida bani wati kuro koso ami iktisaruka angaro ala jonunu woni awti kilinyi aw sendega butan no de la ala ka anvara ukanu ka chisiri ala ka ambalo tarika inga ala ka antima ala ka nguna nani aw ala ka mbeka makala baka la ilaha illa allah muhammadur rasulullah la ilaha illa allah la ilaha illa allah لا إله إلا الله لا